Suratu duha makiyatun. Nin ye kuranɛ sura 93nan ye, 11nan don jiginni na, aya 11 don, kelema 40, harafu 164. Bisimilahi rahmani rahimi. N kalila ni walaha tile ani sufɛla n'a dibi ɲɛsinna. Walaha labɔnba, Ala ye Musa kumaɲɔgɔn walaha min su labɔnba, Ala kira ka sanayɛlɛ su. Naamu, i ma m'i to yen, a m'i kɔn lahara, lahara de ka fisa e ma ka tɛmɛ diɲɛ kan. A ko ma Ala kodɔn kodɔn kuma dama de bɛ kuranɛ kɔnɔ. A ko wadaw yɔrɔ la, wadaw de ka au revoir di mɔgɔ ma. Wada wadaw kɔrɔ dɔ ye wada, a y'a fɔ k'a fɔ an bɛna fama. Bon, asadiqu yuwaddi'u sadiqahu, tuma dɔ la teri b'a teri fɔ. O de kosɔn a y'o da, a ye kira ka damiri fɔ yen nɔ. A ko ma wadda'aka, nka a selen kala yɔrɔ ma, a ko wa ma kala, mais a ma sɔn k'a fɔ ko wa ma kalaka, a ma sɔn k'o fɔ. Voilà, bari li anna sadiqa la yaqli sadiqahu, teri t'a teri to fiye fiye. A ko ne b'a fɔ tuma dɔ la taama bɛ wajibiya fara, tuma dɔ la a bɛ fama ɲɔgɔn ma. Hali yɔrɔ min ni Ala bɛ kɛ Ala kira jalaki, a ma sɔn ka kuma sɛmɛ ka tɔrɔ kira ma. A ko abasa abasa wa tawalla, a m'a fɔ ko abasta wa tawallaita, a m'o fɔ. Ayi, bon, ni hikima de bɛ nin bɛɛ lajɛlen na. Naam, sɔɔni i ma bi nin sɔn, e bɛ diɲɛ n'o sɔnfɛn ye. Yala a m'i sɔrɔ wa, i tununnen don? Ayi, kafu dalu tɛ tununnen de. Fɔlɔ yatima de yan a saga kan. Alam yajidika, yala a ma e sɔrɔ yatimɛden ye, i fantanyanen don? A y'i kafu ka taa i binakɛ ma, a y'i sɔrɔ i tununnen don, a y'i kana kun tununna kungokolon na. Abu Jahal y'a ɲini k'a ye, a y'i sɔrɔ fantan ye, a y'i kari, a ma yatimɛden. I kana o karaba de, a ma delikɛlaw, i kana a kɔrɔfɔ. Ni delikɛla nan'i ma, ni fɛn b'i bolo ka d'a ma, i b'a d'a ma. Ni fɛn t'i bolo, i bɛ kuma ɲuman fɔ a ye, kana kɔrɔfɔ. Naam, amma n'i ma ka nɛɛma ye, baro bɔ n'o ye. Allahu akbar, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamdu.